Juma November kalo tile 15 san 2024 Joliba TV News filɛbaaw Joliba FM lamɛnbaaw an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ b'a kalama cogoya min na sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dalagosira an ka ɲɛmaaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka olu bamayɛlɛma o ye to dun kana laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛka baara o de sinsin bɛ an bolo Joliba TV News ni Joliba FM na sa bi baaraw n'u tagabolo fan fɛ arajo fan fɛ sa min ye maa min ni ale tɛgɛw bɛ nɛgɛ la yaasa ka se k'an kumakanw lasɔrɔ o tɛ maa wɛrɛ Musa Sanogo don ne yɛrɛ dɔgɔkɛ min ye tele fan fɛ maa dama ka wulikajɔ bɛ yen nɔ Augustin Esubihi ale ye o maaba dɔ ye Lamine Kulibali a bɛ yen nɔ Musa Ayidara ale bɛ yen Yusuf Sangare a bɛ yen ka na kuncɛ ni Salimata Wederaw ye baaraw n'u tagabolo kɔnɔ sa bi kuma bara ɲɛfɛ kalanden don Amadu Tolo ni n'an wakilu kɛ gafew ye gafew bɔra an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila gafew bɔra wa gafew kumana min ye Soir de Bamako a b'an bolo yan nɔ a da bɛ waleya dama la an ye min sugandi aw ye Nouvelle Horizon ale b'an bolo yan nɔ an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ kumaw la sa baara n'a tagabolo kɔnɔna la waati cogoya kɔnɔ sa min ye Softe ale bɛ kɛ ka bi gafew olu bɛɛ lajɛlen kuncɛ an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka kala an bɛ a daminɛ ni gafe fɔlɔ min sa o de ye Soir de Bamako ye kɛ Soir de Bamako a ye bɔli kɛ a da bɛ waleya dama la an ye min sugandi aw ye a y'a yira a ka dakuruba dɔ la sa k'a yira k'a fɔ ko bureau min ni o bɛ vérificateur général ale ko fɔ sa ko a bɛ na fɔ baara min k'u kalifa bɛ ale la ni o ye a ka rapport san 2023 ta hukumu kɔnɔna ye sa ko a ye o dɔnɔ min ye jamanakuntigi ye o ma koyi min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Asimi Goita gafe da b'a la min ye Soir de Bamako maaw ye Laya Jara ale de ye fasiri in kɛ a y'a yira a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la sa k'a fɔ ko kunungo yɛrɛ kuluba an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ min ye Asimi Goita ale dagayɔrɔ la sa ko min ye vérificateur ye ko a ye wulikajɔ sabati yen nɔ sa ka taa min ye baara minnu ni olu k'u kalifa bɛ ale la sa ka taa o baaraw ka taa o bɔ ka bin a n'a jaabiw vérificateur maa jumɛn don min ye Sanba Amadu Babi ko a ye wulikajɔ sabati kunungo yɛrɛ sa ka se min ye an ka jamanakuntigi ale dagayɔrɔ la kuluba kɔnɔna la sa min ye a ka rapport ye ka taa o di gafe y'a yira ɲɛfɔli kɔnɔna la Soir de Bamako ko min ye nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen sa ko baaraw ko a bɛ na fɔ ko olu yelen o bɔra a ko kɔnɔna la sa ko k'a sababuya kɛ k'u y'a ye k'a fɔ ko majɛ caman bɛ yen nɔ min ni a bɛ administration ni o ye an ka forobacaw olu tagabolo kɔnɔna la wulikajɔ min ni o bɛ gafe in kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni min ye nin lajɛ belebeleba in ye sa min ni a kɛra jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale yɛrɛ dagayɔrɔ la yen nɔ sa ko wulikajɔ min ni a sabatira nin ko kɔnɔna la ko min ye vérificateur général ale ni gouvernement ma caman ko olu tun bɛ a kɛnɛ kan wa min ye Asimi Goita ye sa ko baara ninnu bonya bɛɛ lajɛlen ko a taara ka taa da a ɲɛkɔrɔ k'a vérificateur général yira sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔ ko u tɛgɛ magara gafe minnu na sa ko bɛ tali kɛla gafe 50 na kunkanfɛn kan contrôle o hakilina kɔnɔna la ko o wulikajɔ minnu ni olu bɛ yen nɔ min ye Babi ye ni ale ye vérificateur général sa a ka ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye dunkojuguya ni o ye lutte contre la corruption ko o baara de barika bonyana a kow kɔnɔna la kosɛbɛ o fɛsɛfɛsɛliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen a ye ɲɛfɔliw ta ka ɲɛsin wulikajɔw ma ko bolodi ɲɔgɔnma dɔ hukumu kɔnɔ kiiri ko o bunaki yɛrɛ kan coopération internationale min ni o bɛ yen nɔ don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa bolodi ɲɔgɔnma ani partenariat Banque mondiale ale ni Union européenne ni ɲɔgɔn cɛ ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen k'o de kɛra sababu ye sa baara ninnu a bɛɛ lajɛlen ka se ka sinsin i n'a fɔ gafe da b'a la cogo min ko Babi tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa n'ale ye vérificateur général ye min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général Asimi Goita ale ye kuma ta ko a y'a yira sa k'a fɔ ko foli belebeleba k'a b'o ɲɛsin min ye vérificateur général a n'a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen olu minnu ye baara ninnu kɛ ko gafe min ni a dilen filɛ nin ye ale ma sa ko gafe don gafe min ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a dogolen tɛ maa si la Asimi Goita ka ɲɛfɔli la sa k'a fɔ ko baara nafama belebeleba don wa jaabi minnu ni u b'a kɔnɔ sa ko maaw na se ka baara kɛ n'a ye yaasa min ye jɛya waleyaw sira caman fɛ gouvernance tagabolo kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min ka kɛɲɛ halisa ni
min ye Asimi Goita a ka ɲɛfɔli ye ko a y'a sinsin kan k'a yira k'a fɔ ko jateminɛ caman bɛ yen nɔ minnu ni olu yɛrɛ wolo sirila olu kan min ye gafe ninnu kibaruyaw dilen ka ban ko hali ni k'a sɔrɔ u ma don a bɛɛ lajɛlen kalali kɔnɔna la ko min ye refondation de l'État ye jamana ka bakuruba tagabolo min ni o bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi o waleyaw tɛ se ka sabati cogo si la ko min ye vérificateur général ale n'a ka jɛkulu ni u ka baaraw n'o bɛɛ lajɛlen ma sinsin ko min ye dunko juguya ye ka taa se min ye délinquance économique o tɛ dɔ wɛrɛ ko ye musaka daragili tagabolo ka fɛɛrɛ ɲini o tagabolo kɔnɔna la sa ko fo ka taa se min ye forobaca yɛrɛ ka se ka fura ni tɛgɛkɔ ye n'o ye o ye baaraw bɛɛ lajɛlen ye ko sinsinni kan ka kɛ olu kan don nataw kɔnɔ yaasa faamuyali a bɛ se ka sɔrɔ baaraw kɔnɔ cogoya minnu na wa jamana kɔnɔdenya ɲuman ko o bɛ se ka sabati cogoya minnu na n'i ko jamana kura ko Asimi Goita ka ɲɛfɔli la ko a tɛ taa cogo si la majɛ ni majɛ minnu ni vérificateur général ni a n'a ka jɛkulu kɛnbɛ ka o majɛw jateminɛ sa ko ni fɛɛrɛ ma ɲini olu la ko min ye kiiri bunakun tagabolo kɔnɔna ye k'a yirala k'a fɔ vérificateur général ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la a ka gafe min ni a y'a di Asimi Goita ma kunungo ko wulikajɔ caman bɛ yen min kan ka kɛ kiiriko yɛrɛ o bunakun kan Mali jamana kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ majɛ caman fana yera nin yɔrɔ ninnu na ko o baara minnu ni olu bɛ yen nɔ Asimi Goita ka bɔ kuma kɔnɔ ko a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye Mali kura ko o hakilina ye ko fura foyi t'a la k'a ye k'a fɔ refondation o waleya minnu bɛ yen ko a bɛ vérificateur général hakili sigi k'a ye k'a fɔ ko a ye baara minnu kɛ a n'a ka jɛkulu baara latigɛlenw don baara sinsinnenw don wa ko don nataw kɔnɔ jamana ɲɛmaaw bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa laɲini ni laɲini minnu ni vérificateur général ni a ye olu kɛ a ka gafew kɔnɔna la sa k'a di Asimi Goita ma ko jamana ɲɛmaaw bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa o waleyaw bɛɛ lajɛlen olu bɛ se ka sinsin cogoya minnu na gafe y'a yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la jara k'a fɔ ko waleyaw bɛɛ lajɛlen ko a kun cɛra ni min ye photo de famille belebeleba ye sa min ni o kɛra vérificateur général a n'a nɔfɛ jama ale ni Asimi Goita ani palais de Kuluba o maaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli don aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye min ni o bɛ an ka seko ni dɔnko tigilama dɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye Orokiya Tarawele da don bɛ ale ka wulikajɔ la halisa min ye Itali jamana kɔnɔna ye koyi Laya Jara ale de ye fasiri kɛ soir de Bamako kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka ɲara belebeleba ɲɛ sa seko ni dɔnko tigilama belebeleba min ni o ye Orokiya Tarawele don tɛmɛnlenw na ko a ma dogo maa si la k'a yira k'a fɔ ko sariya tigilamɔgɔw Itali jamana kɔnɔna la sa ko olu ye gɔri turu Orokiya la ko min ye nin wulikajɔ min ni a kɛra sa ko dɔgɔkun 3 tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko tagabolo minnu ni o nana ye a ko kɔnɔ ko majɛ dɔw bɛ yen nɔ sa minnu ni olu tɛmɛna fɔɲɔgɔnkɔ dɔw ni o tɛmɛna Orokiya ani a den o fa ni ɲɔgɔn cɛ ko wulikajɔ bɛɛ lajɛlen hukumu de kɔnɔna la sa min ye taga ni ka segin olu yira la k'a fɔ ko o ma yamariya Orokiya bolo sira caman fɛ o baara minnu ni olu kɛra ko de kɛra sababu ye sa ɲɛfɔli kɔnɔna la min ye Orokiya ye sa ko Belgique ka dɔ ani o de ye den sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ko wa o wulikajɔw kɔnɔna la sa u y'a latigɛ k'a fɔ ko min ye Itali jamana kɔnɔna ye olu ye gɔri turu Orokiya kan k'a yira k'a fɔ ko u b'a la kɔsegin ka na n'a ye min ye n'a bɛ wele ko extradition ka na n'a ye min ye Belgique jamana kɔnɔ a ka kiiri o ka kɛ yen nɔ Laya Jara ale de da bɛ fasiri in na a y'a yira k'a fɔ ko min ye Orokiya Tarawele ni a si bɛ talikɛla san 50 la ko min ye seko ni dɔnko tigilama belebeleba don Mali kɔnɔ farafinna diɲɛ yɛrɛ fantan ani 4 ko min ye ambassadrice de bonne volonté ni o ye HCR maaw olu ka ŋaniya dɔ ye ko u ye o tɛnku Orokiya la don tɛmɛlenw kɔnɔ ko wa ko agence des nations unies min ni o bɛ réfugiés tɔgɔ la olu fana ye bolofara belebeleba kɛ u ni Orokiya ni ɲɔgɔn cɛ don tɛmɛlenw na ko bari ko Orokiya Tarawele ko a bɛna fɔ min ye gara ye ko o dara ale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabi juin kalo tile 20 aéroport dɔ kɔnɔna la min ni o kɛra nanzara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Itali jamana kɔnɔna la yɔrɔ min don ko o de bɛ wele ko Rome ko o kɔnɔna la min ye mandat d'arrêt européen ko u ye o da Orokiya kan kabi octobre kalo tɛmɛlen na ka kɛɲɛ min ye gafe Laya Jara a da b'a la a y'a yira k'a fɔ ko o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen de kɛra sa k'a nana yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔ de bɛ Orokiya ale ni a den o fa cɛ den min ni o si bɛ talikɛla san 2 la ko wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔ fa in yɛrɛ nanzara don gafe y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara ninnu minnu ni olu bɛ yen nɔ sa ko Civita Vecchia o de ye maa kofɔlen ye an tɛ gɔri turu tɔgɔ in kan
k'a sɔrɔ kɛ nanzara tɔgɔ don ko o wulikajɔ min ni o bɛ an ka seko ni dɔnko tigilama Orokiya ale ni a nɔfɛmaw cɛ ko o de nana kɛ wulikajɔ belebeleba ye sa min n'a kɛra sababu ye Grayi ale ka da Orokiya la ko bari ka kɛɲɛ ni a sɔrɔnadolibaw ye n'o o ye a ka avocaw ye sa ko musoman dɔ bɛ yen nɔ min n'o bɛ wele ko Madalena ko ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Orokiya ye a ka condamnation Belgique jamana kan ko wulikajɔ do wulikajɔ min ni faamuya caman tɛ a kɔnɔ k'a sababu kɛ sira minnu ni olu b'a kɔnɔna la sa ko siraw do minnu ni u cɛ man ɲi kosɛbɛ o de kama min ye laɲini ye u y'o kɛ n'o o bɛ wele sa ko extradition o tɛ dɔwɛrɛ k'a bɔ kiiri bɔ min ye jamana kan nin yɔrɔ in na Italie jamana kan sa k'a segin ka na min ye Belgique jamana kɔnɔna la wulikajɔ dɔw tagabolo kɔnɔ gafe y'a yira k'a fɔ ko o laɲini minnu ni olu kɛlen do jaabi de bɛ kɔnɔla o baaraw bɛɛ lajɛlen na ko bari an bɛ don min na i ko bi min kɔni ye Mali kɔnɔna ye yan sa ko kiiri tagabolo kɔnɔ Orokiya maliyɛn den do ko wa ko maa caman bɛ minnu ni olu ye laɲini kɛ ni o ye seko ni dɔnko tigilamaw ka na se activistes ma ko ka na se min ye Orokiya yɛrɛ a kanubaw fo ka na se a somɔgɔw ma olu minnu bɛ Mali kɔnɔna la sa k'olu bɛɛ lajɛlen ŋaniya yira kɛ k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya min ni o bɛ an balimamuso in kan an bɛ don min na i ko bi nanzarala jamana kɔnɔna la ko wulikajɔ kan ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogo min Mali kana to kɔ nin waleya kɔnɔ maa kana cogoya bɛɛ lajɛlen ka kɛ Orokiya a kana to min ye nanzarala sariya tigilamaw bolo ka kɛɲɛ halisa gafe ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye Mali jate minɛ su fara tile kan ko min ye maliyɛn communauté minnu ni olu bɛ nanzarala olu ye u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen yira nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko min ye Mali kɔnɔna ye maa damadamaw bɛ yen olu ye u ka kunkanw bɔ ko hali ni ka sɔrɔ u ka kumaw a tɛ se ka se yɔrɔ jan o de kama u kɛn bɛ ka wele yɛrɛ bila ka ɲɛsin min ye jamana ɲɛmaaw ma an bɛ don min na i ko bi ko k'a sababu kɛ n'i ye Mali jate minɛ ka na se farafinna fo ka na se diɲɛ yɛrɛ ma ko Orokiya tɛ maadenni ye ni maadenni tɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa gafe kan bɛ k'i sinsin a kan ko maaw kan ka wulikajɔ ka o sabati yaasa ni seko ni dɔnko tigilama belebeleba min ni o bɛ yen nɔ Mali tɔgɔla sa ko fɛɛrɛw ka ɲini a ye min ye lafiya ye o bɛ se ka sɔrɔ cogoya minnu na ani kiiri tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kiiri tigilamɔgɔ minnu ni olu bɛ nanzara la Fasiri a bɛ Soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale de ye Fasiri kɛ aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Soir de Bamako kɔnɔ nin waati an b'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma Nouvelle Horizon a da bɛ wulikajɔ damadama la an ye min sugandi koyi a y'a yira k'a fɔ ɲɛfɔliw kɔnɔ sa ko min ye lajɛ belebeleba min ni o bɛ ɲɛfɔla M5 RFP tendance Choguel Kokala Maïga ko o baara min ni o bɛ bolodalen sini sa gafe ale da b'a la Nouvelle Horizon maaw do u y'a yira k'a fɔ ko bisi basa damadama nin bɛ nin wulikajɔ in hukumu kɔnɔna la ko meeting belebeleba min ni a bɛ kɔnɔlen min ye tendance Choguel Kokala Maïga M5 RFP ale ka wulikajɔ hukumu kɔnɔ sini koyi gafe yɛrɛ kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ ko meeting belebeleba do min ni a bɛna kɛ wulikajɔ ye wulikajɔ min ko ni maa caman jɔrɔlen b'a la koyi ko tous les dangers u kɛn bɛ k'a sinsin a kan u y'a yira k'a fɔ ko hakililajiginna k'u bɛ bɛɛ lajɛlen sinsin ko k'a ye k'a fɔ ko min ye chef de gouvernement min ni o ye Dr Choguel Kokala Maïga ale ni a ɲɛfɛ jama ko u bɛ wulikajɔ la min ye M5 RFP ale jɛkulu belebeleba ko Choguel Kokala Maïga a yen bɛ o kɔnɔ kabi kunungo fo ka na se an bɛ don min na i ko bi o kama gafe kɛn bɛ ka ɲininkali tɛngu u y'a yira k'a fɔ ko min ye chef de gouvernement Choguel Kokala Maïga ko ale ni transition ko min ni o bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi ko ŋaniya jumɛn de b'u bolo ka ɲɛsin M5 RFP ko yɛrɛ o tagabolo ma gafe kɛn bɛ k'i sinsin a kan u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye conférence de presse dɔ ye min ni o kɛra n'o ye kunnafonidilanw olu welelen ka se ka lajɛsigi ko o baara min ni o kɛra novembre kalo tile 13 san 2024 ko ɲɛfɔli de kɛra ka ɲɛsin min ye meeting belebeleba ma n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye min ni o bɛ ka boloda sinigo ye ko a baara in bɛɛ lajɛlen ko a kɛra CICB kɔnɔna la Bamako faba la ko wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔ gafe ka ɲɛfɔli la ko min ye n'o o jɛlen do pasisa k'o tɛ dɔwɛrɛ M5 RFP jɛkulu k'a bɛ n'a fɔ a farafaralen do an bɛ don min na i ko bi jɛkulu min ni o bolofara ni o bɛ an bɛ don min na i ko bi Dr Choguel Kokala Maïga ale min ye premier ministre ye ale nɔfɛ sa ko olu ye wulikajɔ min ni u y'a sabati k'u y'a yira k'a fɔ ko ɲɛfɔli caman bɛ yen nɔ maaw da bɛ mun na M5 RFP ko la a ka kan o waleyaw bɛɛ lajɛlen ka lajɛya ko ye n'a bɛ wele
nanzarakan na sa ko clarification ko o baara minnu ni da bɛ donna olu la ko b'a yira k'a fɔ ko bloc wɛrɛ bɛ yen nɔ min ni o fana bɛ M5 RFP o tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ni bɛɛ lajɛlen k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ ko min ye wuli bolofara caman ye ko o de bɛ M5 RFP kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi lajɛ belebeleba min ko ni o bɛ fɔla ka ɲɛsin min ye Choguel Kokala Mayiga ale ka jɛkulu ma ni o ye M5 RFP tendance Choguel Kokala Mayiga o lajɛ min ni a bolodan bɛ sini yɛrɛ koyi ko lajɛ de don lajɛ min ni olu ka faamuyali la a bɛna kɛ sababu ye ka lajɛyali kɛ ka baaraw ka olu sinsin M5 RFP yɛrɛ kunkilenna jumɛn tun b'a la ka b'a sigi kuma an bɛ don min na i ko bi tagabolo ni tagabolo jumɛnw b'a la n'a bɛ wele ko clarification ko bari an bɛ don min na i ko bi tagabolo min ni o bɛ nin jɛkulu in bolo k'a jateminɛ bɛ k'a ye k'a fɔ ko u ni finitigiw olu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo hali ni k'a sɔrɔ maa caman ka ɲɛfɔli la ko M5 RFP jɛkulu bɛɛ lajɛlen ko olu bɛɛ lajɛlen ni min ye finitigiw u tɛgɛ tɛ ɲɔgɔn bolo o hakilina de kɔnɔna la ka se ka waleyaw bɛɛ lajɛlen ko ka o lajɛya min ye tendance Choguel Kokala Mayiga M5 RFP kɔnɔ u y'a latigɛ k'a fɔ ko sini lajɛ belebeleba in kɔnɔna la sa u na fɛsɛfɛsɛli kɛ yaasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min gafe jɔrɔn bɛ gafe kɛba min ye Suwaidu Tarawele ale de Awa Suwaidu Tarawele ale de gafe in kɛ u ko k'u jɔrɔn bɛ ko k'a sababuya kɛ min ye nin bolofara bɛɛ lajɛlen sa bolofara caman min ni o filɛ nin M5 RFP kɔnɔ ɲugu kana na ɲaga lawuli yala baara ninnu minnu ni olu bɛ ka laɲini tendance Choguel Kokala Mayiga o bɛna ɲɛfɔli minnu kɛ yara o tɛna kɛ sababu ye M5 RFP tendance wɛrɛ minnu b'a kɔnɔ olu fana k'a fɔ k'u bɛ jaabi di wa nin bɛɛ lajɛlen dun ye jɛkulu kelen ka kɛɲɛ ni Awa Suwaidu Tarawele a ka ɲɛfɔli ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye M5 RFP jɛkulu belebeleba don tɛmɛnlenw kɔnɔ ko ni fɛɛrɛ ma ɲini u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ se ka kɛ sababu ye sa min ye bisibasa ye o bɛ se ka ye a ko kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko min ye Abdulayi Mayiga o ka jɛkulu M5 RFP kelen in kɔnɔ ko olu ye sinsinni belebeleba kɛ bolofara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka ɲɛfɔliw kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔ meeting min ni u daba a la an bɛ don min na i ko bi politiki sira kan ko a waati tɛ sisan ye bari faamuyali o mana u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo si la k'o kɛn bɛ sababu ye sa meeting in kɔni a baaraw a bɛɛ lajɛlen fɔn bɛ ka bɛn min ye sibiri nata ma baaraw n'u tagabolo kɔnɔ n'o ye sini yɛrɛ ye ko nin baara bɛɛ lajɛlen min ye Awa Suwaidu Tarawele a kɛn bɛ ka gɔri bila koyi gɔri jumɛn ko don ko min ye sini ye an k'o kɔnɔ ka se k'a faamu min ye M5 RFP yɛrɛ tendance Choguel Kokala Mayiga tagabolo ni tagabolo jumɛn b'u bolo yala tɔw bɛna jɛn ni u ka tagabolo wa yala tɔw tɛna jɛn n'u ka tagabolo wa ko ni min bɔra la min ye Awa Suwaidu Tarawele ko fasodenw maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen na bɔ a kalama a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la an bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi o tɛ dɔ wɛrɛ min ye an ka wasadenw ye ni o ye CNT ko a bɛna fɔ kunun ko olu ye wulikajɔ belebeleba sabati sa n'a bɛ wele ko séance plénière o kɛra min ye wulikajɔ kɔnɔna la Alpha Seso ale de fasiri kɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko min ye conseillers ye sa ko olu ye ŋaniya sigi ka ɲɛsin min ye ministre min n'o bɛ taga ni ka segin ko bɛɛ lajɛlen kunna ko sira jumɛn ko don min ye Air Mali Airline SA min ye pankuruko Mali tɔgɔ la sa o baaraw bɛɛ lajɛlen ko ministre a taara o de défend min ye wasadenw olu ɲɛkɔrɔ ko u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye capital ye sa ni o ye musaka ye musaka min ni o bɛna bila Air Mali Airline ka se k'a lawuli kura ye o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa pankuruko a ka kɛ Mali yɛrɛ ta ye wasa kɔnɔ ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ko a bɛna tali kɛ CFA wari ale miliyari 5 la ko ministre a taara CNT maaw ɲɛkɔrɔ n'o ye wasadenw ye sa ka taa nin kumakan ninnu ka taa o de lafasa o lafasali okumu kɔnɔ ko ɲɛfɔli caman min ye ministre min ni ale bɛ taga ni ka seginw bɛɛ lajɛlen kunna sa ko a ye o sabati o sabatili okumu de kɔnɔna la sa ko min kɔni bɛ yen ni maa bɛ se ka gɔri turu o la i n'a fɔ Alpha Seso a y'a yira Nouvelle Horizon kɔnɔ cogo min ko maa bɛ se ka gɔri turu waleya min kɔnɔ nin ko la ko min ye ministre ye sa a ye ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔliw kɔnɔ min ye wasadenw ye olu fana ye u ka jɔrɔnakow an'u ka ɲininkaliw ka olu bɛɛ tɛnkun yanni bolokɔrɔtanw waati ka se ko bolokɔrɔtan waati selen sa min ye ministre Danbele Madina Sisoko don ko a nisɔndiyara k'a sababuya kɛ a n'a ka département a ka jɛkulu ko u jɛra ka labɛn min kɛ yaasa ka se n'a ye wasadenw ɲɛkɔrɔ ko wasadenw y'a yira k'a fɔ u jɛ bɛn n'a ye bi u jɛra n'a ye sini u y'a faamu min kɔni bɛ yen nɔ sa ko CFA wari ale miliyari 5 a n'a kunkanfɛn o de bɛna bɔ
ka ɲɛsin min ye pankuru ko o tagabolo ma pankuru jumɛn ko Mali ka pankuru kura o ko bɛ se ka sabati cogoya minnu na ni o ye Mali S-Line SA ko o baara minnu ni olu bɛ ka sabati min ye minisiri ye a kɔni y'a jira k'a fɔ wasadenw na ko fɛɛrɛ caman bɛ yen fɛɛrɛ minnu ni a n'a ka département n'u kɛmɛ ka olu labɛn yaasa nin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati a tɛna mɛn bilen min ye Mali ka pankuru ko ye sa o bɛɛ lajɛlen ka kɛ maliyɛndenw yɛrɛ ta ye a taga ni ka segin o siraw fɛ ka a bɔra kuma kɔnɔ ni yɔrɔ min a y'a jira k'a fɔ ko don tɛmɛnlenw na nin waleya ninnu tun bɛ jamana kɔnɔna la wa Mali ye nafa caman sɔrɔ a la ko bari a bɛ waati jan bɔ min ye pankuru ko kuma ye sa o tɛ Mali bolo cogo si la ko singa o okumu yera a ko caman kɔnɔ waati dɔw la ni o bɛ wele ko mankumaw ko min ye jɔrɔla ko ye o nana ye baara ninnu kɔnɔ o de kama min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye an bɛ don min na i ko bi ko u ye laɲini kɛ yaasa min ye Mali kɔni ye a bɛ se ka a yɛrɛ ka pankuru sɔrɔ cogoya minnu na o pankuru ɲini min o sira minnu ni olu k'u bɛ yen nɔ minisiri min n'a bɛ taga ni ka segin okumu kɔnɔ a ko a bɛ ale ka baara kɔnɔna la o siraw de ɲɛsinna ka na ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ani a ka jɛkulu n'o y'a ka département maaw ye minisiriso kɔnɔna la a ye o fɛsɛfɛsɛli minnu kɛ ka ɲɛfɔ min ye wasadenw y'a jira k'a fɔ u jɛra n'a ye wa u ye faamuyali sɔrɔ baara ninnu kɔnɔ don nataw kɔnɔ a tɛna mɛn bilen min ye Mali jamana ye sa ko pankuru ko min ni o bɛ ka fɔ ni o ye société belebeleba ye ka o dayɛlɛ n'o ye Mali Airline SA ye ko o bɛna sabati Mali jamana kɔnɔna la fasiri Nouvelle Horizon ka bi bɔli don Alpha Seso ale de ye fasiri in kɛ aw bonya b'a la. An b'a datugu ni le soft kɛ soft a ye bɔli kɛ bi jumadonya in na a da bɛ wulikajɔ belebeleba la an ye mun sugandi a y'a jira k'a fɔ ko affaire min ko ni o bɛ ministère public ale ni min ye docteur Etienne Fakaba Sissogo olu ni ɲɔgɔn cɛ kiiri bunakun kan sa k'a bɛna fɔ ko u ye baara in bɛɛ lajɛlen n'o ye appel ye ko u ye a renvoyer ka bila min ye k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila ka taa min ye décembre kalo nata o tile 2 san 2024 Umar Bari ale de ye fasiri in kɛ min ye gafe kɔnɔna la n'o ye soft ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye ministère public ole ni docteur Etienne Fakaba Sissogo ko olu karilen bɛ ɲɔgɔn na wulikajɔ min hukumu kɔnɔna la cour d'appel de Bamako ale ɲɛkɔrɔ n'a k'u yirala k'a fɔ ko a kiiri ko a bɛna boloda min ye tɛnɛn tɛmɛlen novembre kalo o tile 11 san 2024 ko min ye kiiri in ye a baaraw ɲɛfɔli kɔnɔna la sa ko a daminɛna dɔrɔn a jɔra awɔ gafe de y'a fɔ ko a daminɛna dɔrɔn a jɔra ko k'a sababuya kɛ min ye jugement min ni o ku kan ka kɛ n'o ye kiiri tagabolo ye sa k'a yirala k'a fɔ ko majɛ caman bɛ yen min ye papier ko ta fanw ye n'o ye dossier ye ko o waleyaw de hukumu kɔnɔna la sa ko min ye ɲinili kɛra wasadenw fɛ ɲinili kɛra lafasalibaw fɛ ni o ye avocat ye fo ka na se parquet yɛrɛ ma sa ko min ye nin baara in bɛɛ lajɛlen sa a ka bɔ a ma k'a bila waati wɛrɛ la yaasa baara dafa baaraw a kana na kɛ majɛ ye sira caman fɛ o hukumu kɔnɔna la sa ko min ye sariya tigilamɔgɔw ye ko u jɛra ni nin waleya ninnu ye maa minnu ko ni olu jalakin bɛ baara in kɔnɔ ani maa minnu ni sɔn kɛn bɛ olu ka tagabolow ma ko bɛɛ lajɛlen ye i ta fɔ a waatinin kɔnɔna la yanni min ye sariya tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ ka kuma ko ye ko gafe ya kɛmɛ k'i sinsin a kan u y'a jira k'a fɔ ko kuma kɔni ko min ye maa min ni ale yɛrɛ da bɛ kuma bɛɛ lajɛlen na nin waati kɔnɔna la ni ko yɛrɛ sigin bɛ kiiri in sigin bɛ ale kan ni o ye docteur Etienne Fakaba Sissogo ye sa n'a datugun bɛ kaso bon na ko kabi septembre kalo ka na se an bɛ don min na i ko bi ma san 2024 hukumu kɔnɔ ko kuma yɛrɛ ma di ale ma ko ye a yɛrɛ ma kuma ko min ye kiiri tigilamɔgɔw ye a lafasalibaw ani sariya tigilamɔgɔw u ye kuma segin u ni ɲɔgɔn cɛ o kuma segin u ni ɲɔgɔn cɛ hukumu kɔnɔna la sa ko baaraw nana gulon u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye a ka procès ye n'o ye a ka jugement ye o ka bila ka taa min ye décembre kalo nata o tile 2 san 2024 an b'a fɔ o bɛ kɛ si ma ɲɛna ni ala ka jɛ ye fasiri min ye Umar Bari ale de ye fasiri in kɛ a bɛ min ye sorti kɔnɔna la u ka bi bɔli e ko a yɛrɛ tɛ dan siri an ka bi fasiriw la de fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ k'u kɛ aw ɲɛna an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ni gafew bɔra ka ban an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka u bamayɛlɛma u ye tubabukan na yaasa faamuyali ka sɔrɔ u la ka sababuya kɛ gafew bɛ sɛbɛn ni nanzarakan na o hukumu kɔnɔ n'a ye majɛ o majɛ baara ninnu kɔnɔna la anw ka majɛ jɔ Joliba TV News ka majɛ tɛ min ye ɲɛmaaw olu ka majɛ tɛ wa minnu ye fasiri sɛbɛn fana olu ka majɛ tɛ
kuma mun ye ɲɛ fɔ cogo mun ye tiɲɛ fɔ cogo fili o fili n'o bɛ baara kɔnɔna la sa o ye an ka fili an bɛ hakɛto ɲini kɛ o baara tagabolo kɔnɔna la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an nɔ don nataw kɔnɔna la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ka to sɔgɔlen aw ka télé mandi la a ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM tile baara don